Islameo. Anga wala da bileba. Naam. Ni ala sona. Naam. Anya bla yoro mina amba tay. Chie, ukaka. Sayyidina Ali. Naam. Asadullah Ligalebi. Chie, odo. Ani jine kafiru nyozoro minge kolondala. Naam. Foga jigi kolokono. Aha. Bir zatil alami. Naam. Kolota manshema. Ardul zatil alami. Naam. Jugu kolota manshema. Chie. Alhamdulillah niyaziki kuulu vlanai. Naam. Wala daka. Chie, odo. Akashatu wala vlana. Naam. Ni ala sona nyoy. Sangara. Odo. Ami dugo ke aye. Ukaka. Ami dugo ni afe. Chie. Shijani kene labongo nyumani lafiya. Naam. O bala jele bi setigi Allahu Ta'ala bulu. Chie. Ala ko dinde na umma. Ami. Sangara. Temenai. Ami siratoro mi jena. Naam. Ala angisha ma. Ami. Hami minu ma na jena. Naam. Ala ko glanye. Ami. Ambade chamanye dugo yini. Chiendo. Dore dugo yini ko jurumu kana. Naam. Wanga ala wele. Kaka. Ala ka boda duma. Ami. Juru ka bukala. Sigatalla. Ambade do fana dugo yini. Naam. Bara ko gele ani kalango. Aha. Examen defu. Naam. Bagi. Aha. BTN BTD. Naam. Anga dugo buye ni kanen ka. Chie. Ukaka. Do fana dugo yini. Naam. Furuko gele be dowla. Aha. Dengo gele be dowla. Chie. Farga be dowla. Naam. Abe dugo yinna. Sigatalla. Dugo num be ke baye ayi. Chiendo. Abe mine baye siti Allahu Ta'ala. Wallahi. Allah. Anya nyini fe ka ka Sayyidina Ali bunya kama. Naam. Ka hamidu nullah. Amin. Sangeri. Wallahi. Naam. Andale mala. Aha. Cheba minu ma nofe. Naam. Wami cheba minu nofe. Aha. Ani cheba minu mitani la. Naam. Kama abeni ngele bela. Chiendo. Sigatalla. Voilà. Sangara. Temanyemse. Funangenu nga bahara bebla. Aha. Ala ko ni ala kira ko kama. Naam. Sirifi ko ni ma ba ko kama. Aha. Ni mo ko bo ala bulu. Naam. Aw ye bele bo. Chiendo. Sigafoita. Sangara. Otuma. Naam. Ningene ye kele bay. Chiendo. Ningene ye faida kele. Naam. Ningene ye karama kele. Odo. Ningene ye bonya kele. Chiendo. Wani ala sona abi fo ningene mako ala ka kele. Wallahi. Sigafoita. Sangara. Sayyidina Ali ka kele. Naam. No ma ala ka kele mo ka kele tigala ka kele ibli. Ay, sigato. Sabu Sayyidina Ali ka kele ala kira ka kele. Sallallahu ta'ala wa sallam. Wasalim. Ala kira ka kele ala ka kele. Naam. Otmani mami zigaro la wala islam ala pe. Wallahi sigafoita. Sangara. Temanyemse. Sayyidina Ali Naam. aye wuli ka jɔ ka silamɛ la kunun Chiendo. a daminɛ kuma Sigatalla. ka wuli ka jɔ kɛ u ka silamɛ bila Naam. k'a k'u ka silamɛ sinikɛnɛ na Sigafoita. fo ka taa se a ka saya ma Wallahi okera. Imam Ali Naam. Asad le Galibi Aha. Waraba Naam. Shirifikɛ Aha. Shirifiw fa Naam. Ahlubɛtiw fa Aha. cɛfarin bɛɛ bɔra cɛ kelen min na Naam. Asad le Galibi don Belebe. Saja. Termalla wajja. Sayyidina Ali Wallahi. Odo. ani foyi tɛ kelen ye Ay. an bɛ dugawu minnu kɛ Imam Ali tɔgɔ la Naam. an bɛ dugawu minnu kɛ a ka kɛnɛ tɔgɔ la Aha. an dalen b'a la Naam. se bɛ Ala min ye Ala b'a minɛ Chiendo. Sigafoita. a ye dugawu sama a ka taa b'a silamɛsiw ma Okaka. an n'u jɛra diɲɛ na yan Chiendo. u y'an kɔ wele la Siga ta. diɲɛ mana diya mana cogo o cogo Naam. to k'i hakili jigin olu la Aywa. Okaka. Ala an y'a ɲini fɛ Imam Ali bonya kama Naam. taa b'a silamɛsiw minnu y'an kɔ Ala ka wele la Ala y'u dayɔrɔ nɛɛma Amin. Laka duwawu minɛ.
ba kana ɲina n'an ka jamana in jamana in mi gɛlɛya min ni sɛgɛn min na a ye dugawu kɛ ayiwa nin kɛnɛ ninnu ye fayida kɛ ne ye n'a ye min fɔ ala ye bɛɛ a b'a kɛ siga foyi t'a la Sangare dɔw dugawu ɲini an fɛ ko kɔngɔ b'u la baloko gɛlɛya kɔni an bɛ dugawu k'u ye o ka kan ka kɛ i b'i hakili to a la yanni n ka wuli n na dalilu d'i ma n na fayida d'i ma kɔngɔ ko sira la kɔngɔ kɛlɛ la n'o d'i ma Sangare i b'i hakili to a la ni ɲinan na an bɛ tɛmɛ dɛ ni waati surunyana fɛn dɔ la i b'i ŋɔri n'i ye hakili jigin a la ne kɔngɔ fayida d'i ma k'a kɛlɛ k'a gosi k'a bɔ i bolo f'i ka sakɔ t'i minɛ an da de siran dɛ i b'i hakili to a la dɛ ni ala sɔnna a silamɛw n ka foli bɛ bɛɛ ye sigiɲɔgɔnw ni lamɛnbaaw vraiment n bɛ bɛɛ lajɛlen fo a bɛ cɛsiri min ni lamɛnni min na n ka foli b'a ye u ye foli minɛ nka minnu ma se ka kasɛti dɔw sɔrɔ n b'a ɲini u fɛ an jɛra ala min kama u ka lamɛnni kɛ minnu tɛmɛna n'i m'o bɛɛ sɔrɔ i gɛlɛya k'a lamɛn fayidaw b'a kɔnɔ karamaw b'a kɔnɔ wa i bɛ fɛn caman fɔ a ma Seyidina Ali ko la kasɛti ninnu na siga foyi t'a la Sangare i bɛ fɛn caman fɔ a ma sirifi ko la maaba ko ni maa ɲuman ko la nin sɛbɛn ninnu ni kasɛti ninnu wallahi siga t'a la Sangare wa i bɛ fɛn caman fɔ a ma kira ni sahabaw ka kow la e bɛ tila ka fɛn caman fɔ a ma jinɛ kafiri ko la Sangare nin bɛɛ la kira ni sahabaw jimlɔkɔ b'u la u sɛgɛlen don kira ni sahabaw muhajirinaw ni ansaru olu bɛɛ fara bɛ ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan o tuma cɛ tan in o ni imamu Ali bɛ kɔlɔnda la Seyidina Ali sen ye kɔlɔn tindi sɔrɔ sen min ka bɔ ni sen tɔw ye o ye tindi sɔrɔ sen min ka kusa sen tɔw ye n'o ye tindi sɔrɔ sen min nɔ ka bɔ ni adamaden dɔw jɔlen n'o sen ye tindi sɔrɔ kɛrɛma Alahu waja sen ye tindi sɔrɔ o kɛra min na Seyidina Ali y'i kunkolo don kɔlɔn kɔnɔ k'i kunkolo suli k'a filɛ ka ɲɛ a ye kɔlɔn lajɛ a sɔrɔla k'i kunkolo wuli k'a ɲɛsin a ka mɔgɔw ma a sɔrɔla ka kuma u fɛ siga foyi t'a la a ko a ɲɛfɔ a ye juruw tugu ɲɔgɔn na a k'a di yan wolo minnu b'a bolo ani juru kunkuruw mana ye min bolo a y'u fara ɲɔgɔn kan a k'u tugu ɲɔgɔn na a k'a di yan n bɛ ji bɔ sisan an m'a min a b'a bɔ koyi bɔ man di dɛ ayiwa nka n'Ala sɔnna n'a bɛ bɔ n'a ti bɔ a n'a ye siga foyi t'a la Seyidina Ali kɔni ko k'a bɛ ji bɔ yan'an ka taa n'an ka walanda ye t'o kɛ n yɛrɛ ayiwa on cherche la protection auprès de Dieu contre les satans de celui qui souffle l'homme à la poitrine, contre les animistes, les renégats, contre tous les maux de la création. ala k'an kisi sitani tɔɔrɔ ma layilu rajim sitani min dangana k'a kunna goya k'a dɔgɔya ala y'a gɛn ka bɔ ka nɛɛma bɛɛ la wallahi o kɛra a bɛ jigin don min ala ko bɔ ka bɔ ko layi ti to yan bilen jaganden n ka danga b'i kan tu es malien o don n'i ban n'i barika ban n'i bonya ban wa n ye dawula b'i ka pewu n'i dɔgɔya ka fɛn bɛɛ kusa ni ye tiɲɛ don ka foyi t'a la bonya kafiri mais yɛrɛ ka fɔlɔ kafiri la ko danganden don après l'amour, je commence avec le nom de Dieu le Tout-Puissant, le Sage. Le Dieu unique, éternel, Tout-Puissant. Le Dieu qui ne mange pas, qui ne dort pas, qui ne presse pas, qui n'oublie pas. Le Dieu absolu. Le Dieu qui n'a pas engendré, n'a pas été engendré, et ne sera jamais engendré, plus jamais. Jamais. ala k'anw lajɛ an y'an sinsin ala tɔgɔ barikama ye se bɛɛ bɛ laban ala min tɛgɛ kɔnɔ fanga bɛɛ bɛ segin ala min tɛgɛ kɔnɔ ala min ye kelen pe ensuite n'amore que la paix et le salut soient sur notre sauveur prophète Mohammed
le premier et le dernier prophète du monde. Car Dieu dit dans le Saint-Coran, aujourd'hui, j'ai parachevé pour vous votre religion musulmane et j'agrée l'islam comme une religion pour vous. Si quelqu'un est contraint par la faim, sans inclination vers le péché, alors Allah est pardonneur et miséricordieux. Ami salli kira folo le kira labaka. Wa salim. Kira wala te kira min go fiu. Qur'ana kuti. Wallahi. Ala ko bi ni ala ye nga islamiya dine dafa tek. Kadi Muhammadu ma. Téléphone sene jogo nani fo ga ti sa isaka ga duru. Atakuila. Itise. O dafara. Tew. Wa dine dafara kadi kira ma. Wa dine wala te fiu ni islamiya te. Chindu. Islamiya fanan na kala dine bedda shezaba. Alors que tu veux dire, la religion a accepté par Allah, excepte l'islam. Toute autre pratique sera point agréée. Et ces pratiquants seront parmi les perdants. Alléluia. Ils demeurent dans l'enfer éternellement. Alors que tu veux dire, ako dine mi me ala bolo islamé wa islamé ko fe dine wala tabulo wa na e gawara ki ala mugo tala atimine ni sara ibona na billahi wallahi siga fo Chindu. Ala kadanga dore ke bay. Amen. Ala ko chugodi. Anyefo. Oh Jésus, certes, je vais mettre fin à ta vie terrestre. Te lever vers moi. Chindu. Ni ala bela dangari Isa ka nyana mala khaire ne safe. Siga fo italla. Akera ere. Abma ala ko bi dangari chemi nyana mala khaire ne safe. Ne ko ko chemi kla kanna. Dangarle ko nyana mala. Abma nyana mala diga flaya. Ayo otike. Ko kira keme saban tan sabai Muhammad tan sabalai ko do bi jigi ku amma gara keme sabani joli tan nani awo galo kaloro ko dine dafara mogo dafara ko mogo wala tebli jogo dafara ko jogo wala te ala ko ala dine dafa ka dikrama ni mogo wala yera dine tigi wala la amma fo ma dafa kira bolo de ambo fo ko ala filila awati fi ay abada dine dafara tew Muhammad labai Chindu katimani biyayido wasalim katimu rusuludo wasalim wasalim nabinyuma mimi yafa ajuguma ka yafa nima wallahi sigata ngabodima Mamadou min ya torabi yafa ma Mamadou min ya heraka bi yafa ma Mamadou min ya so onaka ka Mamadou min ma so atidiri Ahmad Arabu dibine teme wala ko nabi ummiyu nabinyuma kunvi o kunvi mbanye je patron aslame wallahi mo ni ki bi se da kra se da rola oni lagoshi ni kufi yapmay Chindu sigata Allah on a donné la limite scientifique fo fenana akila jahilu ba doga ka ma fengala ati fendo sabolu ti doro do kala ko kala e muye no doli de tie kala te fuyi nya kala ni ma do fudu sangara sigatola mased ne ko no kuzuyi me ko la e je doli be du mo se ka fengala nguya bedo Chindu kabako ni kabako daidre Muhammadu mi ye kunfi o de kɛra kuranɛ tigi ye Muhammadu mi ye kunfi o de kɛra kira fɔlɔ ye kira laban ye Muhammadu mi ye kunfi fara bɛ magaya o sen kɔrɔ Muhammadu mi ye kunfi mɔgɔ mugu bɛ gɛlɛya o sen kɔrɔ Muhammadu mi ye kunfi ko jinɛw b'a fɔ a ma ko salamu aleyka ya rasulallah wallahi Muhammadu mi ye kunfi ko kamu b'a fɔ salamu aleykum ya rasulallah Muhammadu mi ye kunfi wallahi hali kɔnɔw b'a fɔ Muhammadu salamu aleykum wasalim Aduma Mamadou ka kufiya ye mun ye foyi a ye mun kɛ alajɛ mɔgɔw tɛ foyi la baara kɔ mɛnɛ ya ani n ka kɔrɔ fɛn kelen tɛ siga t'o la biman bila ya ani ne ye fɛn kɔrɔba ye olu bɔ ɲɔgɔn fɛ kelen tɛ siga t'o la o kelen tɛ dɛ siga t'o la tuma min na sa Seyidina Ali ko cɛta ye ma n'o ye sahaba cɛta ye nin bɛɛ la jimlɔkɔ b'o la o bɛ se ka ne don bilahi kabako Seyidina Ali bɛna kɛlɛ daminɛ a minɛkɔtɔ Chindu wa a bɛna tɛ tugu nafigiw la ani fasigiw la jinɛ kafiri ni jinɛ sɛtaniw la ka npogo d'u la min fɔra o na kɛ siga t'o la o kɛnɛ kan naam a ko cogo di sa a ko nin yɔrɔ in na ko Seyidina Ali ye wele bila a ka cɛta ye ma k'o ka juru tugu ɲɔgɔn na k'a bɛna siri juru la jurukisɛ k'a siri juru filen la o tuma ka ji bɔ ko fɔ aw k'o min ayiwa naam ayiwa on si wayi
La 7e partie de l'histoire de l'imam Ali et les mauvais djinns dans le puits. Mais moi, Aliou, je veux boire cette eau. Wallahi, ne Jimmy, ne Sayyidina Ali tea. Mi Jimmy. Tuma min na ko ka juru tugu. Sahaba do ya ɲininka o kuma bɛ mun la a ko fɔ n ka ji bɔ an ka min. Ne bɛ ji min. O ka kan. Naam. Je jure au nom du Dieu Tout-Puissant. Ngalena setigi Ala la fanga bɛɛ bɛ laban Ala min tɛgɛ kɔnɔ. Naam. On va tous boire. Wallahi an bɛɛ b'an min. Ala k'an min. Baro Ala k'an min. Nka fɛn min mɔnɛ bɛ Imam Ali la nin yɔrɔ in na ka ji min Abdul Asi Arabiya ta kɔ o ma n'a ye bilen. O b'a dusukun na. Mun bɛna lafiya Abdul Asi Arabiya ta sɔ tigɛra jinɛ kafiriw fɛ n'o ye kɛ ka sahababa in ye mɛlɛkɛw y'a bila alijɛnɛ na a donna dɔrɔn o yɔrɔ bɛɛ a y'i min. Ale ye ji sɔrɔ kaafirotɔ ninnu ma ji sɔrɔ fɔlɔ. Ale ka ji min yɔrɔ la Abdul Asi bɛ alijɛnɛ na ji min na foyi t'a kɔnɔ ninnu lɔgɔtɔ bɛ yen dɛ. Silamɛw bɛ ɲɔgɔn ɲini diinɛ in nasiya ni hasidiya t'a la. Ɲɔgɔnya t'a la fiyewu. Alijinɛ. Baro Ala k'an don a kɔnɔ. Yen ka di dɛ. Alijinɛ. Alijinɛ gardien tɔgɔ de ko Ridwani. Ala k'an ɲɛ d'a kan. Ala k'an ɲɛ d'an kan. N'i y'o ye ka bɔ i kisili yan. Wallahi siga t'o la. Ridwani n'a y'i ye a bɛ n'i cɛ ye a bɛ alijinɛ hɔrɔnmusow bila olu b'i kunbɛn ni nisɔndiya ye ani farifoni ye k'i bɛrɛ bɛrɛ Ridwani b'a fɔ i ye sɛgɛn min kɛ diɲɛ na o banna e ye ɲɛni min kɛ diɲɛ na o banna i ye seliba min kɛ diɲɛ na o banna i ye sunbaden min kɛ diɲɛ na o banna ko yan ye damu so ye yan ye hɛrɛ so ye mankɛnɛ o ti yan manana bi o ti yan wari tɛ o ti yan musokogɛlɛya bɛ o ti yan farigan bɛ o ti yan wari tɛ minnu bi o ti yan balo banna o ti yan o tuma fɛn dɔ bɛ na o ye n tɔɔrɔ o ti yan kɔrɔ ti yan saya ti yan ko miiri jugu ti yan. Ala k'an don. Nka baara b'a la. Alijinɛ Janatul Ma'wa o tɔgɔ de ko maabaw ka alijinɛ. Janatul Khuludi Janatul Firdausi mun ni alijinɛ so ninnu n'i donna a kɔnɔ alijinɛ boisson yɔrɔ diɲɛ boisson ninnu n'i y'a dayɛlɛ a tɛ mankan bɔ ko pufu wa alijinɛ boisson Alakira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko n'a y'a boisson déchiré n'a ko puf a b'i ta fɔlɔ ka yaala alijinɛ so bɛɛ i b'a bɛɛ yaala fɔlɔ gazi yɛrɛ bɛ wuli n'i fɔlɔ kabakolo la ka yɛlɛ n'i ye sanfɛ ka yaala yaala n'i ye ka sɔrɔ ka n'i sigi koɲuman i bɛ sɔrɔ k'i min. Allahu akbar. Alijinɛ boisson alijinɛ dumuni ko diɲɛ dumuni duman da ye ngɔnɔ ye n'a y'o tɛmɛ dɔrɔn a bɛ don kɔnɔ nuguw b'a saw k'a bisi k'a di ɲɔgɔn ma dɔ b'a di dɔ ma k'a laban kɛ ɲagasa ye yɔrɔ dɔɔnin mais alijinɛ dumuni n'i y'a ta ka timi nɛn kan cogo min na a ka timi nugu kɔnɔ o cogo la a ka timi ka taa farikolo la o cogo la. Allahu akbar. A ma ban dɛ i bɛ segin k'i bila zeniya plein la n'i ye muso ye san 17 14 n'i ye cɛ ye 16 17 18 bana tɛ yen mankɛnɛ tɛ yen farigan tɛ yen tɔɔrɔ t'i la gɛlɛya bɛ na bi o tɛ yen n b'a kɛ cogo di bi o tɛ yen wa i tɛ kɔrɔ i tɛ seli i tɛ su i tɛ jagabi Ala ko kuma tɛ yen wa kira ko kuma tɛ yen bi kuranɛkalan tɛ yen wajuli tɛ yen fiyewu a b'a yanga wa saya tɛ yen fiyewu. An to ka taa n yɛrɛ jaramɛden ninnu kan n'a ti don dɛ a b'a jɔ yɔrɔ jan fɔ ko filɛ Ala k'an kɛ filɛlikɛla ye Ala k'an kɛ filɛlikɛla ye alijinɛ i ka di dɛ nka fan dɔ de ye sa janɛmɛ o gɛrɛ tɔgɔ ko Maliki janɛmɛ Maliki sigilen bɛ siège min kan o siège bɛ ka mɛnɛ n'a ye siège bɛ ka mɛnɛ tasuma fɛ bigi n'a bɛ kuma a bɛ n'a fɔ jinɛ ninnu tasuma bɛ sɛgɛ ka bɔ a da kɔnɔ Maliki kitabutigi ko a diminen don Ayiyu y'a diminen don Ayiyu y'a diminen don ko n'i y'a filɛ a dimi mɛn n'i y'i ɲɛ bɔ a la sisan k'a filɛ kun i b'a sɔrɔ a dimini ka jugu ni kɔrɔlen siɲɛ 70 Maliki
ala kana nya daka amin maliki mandra amai maliki nyama deka o itacheni wallahi babu mago sare itachena wallahi hale bok ngani wolo tare tiya tiya wala tiya jamutia wallahi ani trabasuya bismillah tiya la tiya ano kude kay masgini nay mina tagala gabti go bi taga togale denyika ke wa bi wolo la dibu kuja bi nyako billahi subhanallah sati ala kan kisha torom maliki mayne abi soroga seke kita kitigi jana makono ala kanando amin amai sigata imai ya do ti dufio wallahi tabo mi mala mai tiendo ala kanando amin aslama ya jona jugula ayo fuite de kan gishi na ngute tiendo naam et apporter la part du prophète Mohammed. Ako wallahi ambi jimi nabi mibi aywa jine jugu to bali ifreti to bali barawutu to bali hamu to bali wallahi amba na mibi sigata Allah nda sara fe do to goma jine do be ko hamu ko sawo sa alebi mori demisani ma ba sabata ba saba abi bakelenge wartige fokatu sauka gelea uti gelew nyala nganu saraw bi jenne aywa abi wardu ma fomer wali chama milio kama chama ba di mori demisani ma bakelima sawo sa fokatu sauti gelew nyala subhanallah hamu ko ti nganu saraw ko bi jenne aywa hamu ko murdi bisani ma ba flana no e bakele flana ko ale bolu tache ka beke fatol lagalaga toy ka murdi bisani ma bakele tache ka fado abela sawo sama bakele subhanallah ale bota hamu ko ti wa bela ko nu sarabu jende ako toye bakele waray o bakele ko sawosa ale be murdi bisani ma bakele ngolo ci ku dafara ku fa abbe jarme defane subhanallah konni hamu wara bi jare makono daiwe daiwe wana saw na sayyidina ali bin ambodu lasizade binake kana jalaka jina mano wade nga sayyidina ali fana mano sigato la sayyidina ali kajuwe akwa mammi ko fo ashmi bi mi kureshi bi mi wallahi muhammadu bi mi tiendo akala sakafiu muhammadu bi jimi sigata Allah abuka no bossa abo naam Il a attaché le corde au suspensoir. o yoro be ay juru tugu nyonna ka stri juru flela sabab be ko ni nyawa mesa ko mina laba tugu aywa naam Et le mettre dans le puits pour puiser de l'eau. o yoro be ay jigi kolo kono ka bi jibo imam ali kodo asad le gali bi kodo yoro nga gala dere ay juru jigi aywa tasuma bi ka bɔ fɛn min kɔnɔ ni ko ne ye juru jigi ye o kɔni baara wulila sa o naam Les djinns ont coupé la corde. o yɔrɔ bɛɛ jinɛ o juru minɛ k'a tigɛ tigɛ aywa Ils ont détaché la corde par morceaux. o yɔrɔ bɛɛ u y'a fusugu k'a fusugu a siri cogo foyi t'a la cogo min bilen k'a bila o cogo la naam Pour le rejeter en dehors du puits. k'a sɔrɔ k'a kiri ka bɔ kɔlɔn kɔnɔ ka na fili kɔlɔn ayiwa kɛnɛjala k'an pata naam Le diable dit, jinɛ kafiriw ko o yɔrɔ la u kɛlen ka juru tigɛ tigɛ k'a fili ka bɔ u ko naam tu as menti. i ye nkalon tigɛ nkalon b'i da jɔnni nkalon Seydina Ali nkalon naam Tu dis que tu vas boire cette eau. e de y'a fɔ i bɛ ji min naam Cette eau ne sera pas bue. wallahi ji n ti min jinɛw fana y'u kale aywa Seydina Ali y'i kale wallahi n bɛ ji min jinɛw ko ji wallahi i t'a min aywa an t'a filɛ ka taa sa n'aw bɛna kɛ cogo min na naam Cette eau ne sera pas bue par la gorge d'aucun être vivant. n kelenna wallahi nin ji in ti tɛmɛ dafɛn kɔnɔ fɛ n'o tɛ abada dafɛn ti nin ji in tɛmɛ n kɔnɔ fɛ ala tuni n'i jigi b'o kan jigi b'o kan aywa n'i ma deli k'i kale k'a wuli n'i y'i kalele a bɛ wuli aywa kale ka siyɛn i y'a kɛ fu do bilahi aywa jinɛw ko ten naam Et la rencontrer. a y'i ka ji in tɛmɛ n kɔnɔ fɛ ka taa lakale n'i ko nin y'a tɛmɛ n kɔnɔ an b'i ta tiɲɛ sisan ti bɔ yan fiyewu aywa foyi t'o bali ni jinɛw man kan ye
naam vous ne buverez pas cette eau. ata ji miya Cette eau s'appelle ako ni ji ndogo de biru zatil alamin naam l'eau par signe. ako ji ndogo de ko ji tamashima timi de Ayiwa. tamashima be ji na atimi Kabako. olu ko ni na sa olu te olu ko dugukolo togo dugukolo tamashima ardul zatil alamin biru zatil alamin o ye plagi ke kolo krefe ko ma ti gere jine ti gere fo no lu werte fo ti gere ko hali kolo panda ti se nu ma yele nunu zere ka tawa fo ka juru jiga o ka ali be o ko ni ndogo ko ji tamashima tamashima mana kala ali tamasha kana yala tade Gatola. non L'imam Ali dit encore Sayyidina Ali ko tuguni sahaba cetayima abe ka kuma lu fede non ramassez les cordes. ay juru fara ɲɔgɔn kan ay juru wɛrɛw fara ɲɔgɔn kan ay golo dɔw fara ɲɔgɔn kan Ayiwa. bɛɛ k'i ka golo kari dɔw fara n ko ti tɔ koyi sahaba bɛɛ kɔnɔ gannen don cɛ t'a bɛɛ kɔnɔ gan bɛɛ Tiɲɛ don. bɔn kelen ni sahaba tɔw bɛ yen fɛ olu bɛɛ jɔrɔ mɛ ko in bɛ lahala jumɛn na Ayiwa. non Attachez-la et me donnez. a ye juru tugutugu ɲɔgɔn na ko a k'a diya n ko in ti bila ta koyi fo an ka min u y'u kale n yɛrɛ n kale n kale na min min Siga t'a la. wa n bɛ aw min wa an bɛ taa ji di Muhamadu ma a bɛ min Siga foyi t'a la. ala k'an min Ami. naam Je vais puiser de l'eau. wallahi n bɛ ji bɔ nin kɔlɔn in kɔnɔ Pour la deuxième fois, siɲɛ filanan la sa les mauvais djinns ont coupé la corde. o yɔrɔ bɛɛ ne ye juru jigin jinɛ o juru tigɛ kun k'a tigɛ tigɛ naam Et disent, o ye juru tigɛ min kɛ k'a fili ka bɔ kɛnɛ ma o ko naam vous n'avez pas droit à cette eau. a ko o cɛ t'a la o ma te ala o diɲɛ t'a bolo ka ji min ayi dalilu foyi t'a bolo ka nin ji min Ayiwa. kunkolo gɛlɛya t'o kɛ fiyewu Ayiwa. k'a fɔ n gafasa ka gɛlɛ n kunkolo ka gɛlɛ dɔnni bɛ n na nin ji in ŋɔtɛya a tɛ ji ɲɛ kan n y'o fɔ ale ye Ayiwa. naam Est-ce que vous savez quel genre d'être nous sommes? ko kɔni aw yɛrɛ b'an si dɔn kɔni an ɲinan tɛ dɛ a b'an dɔn kɔni n'a t'an dɔn an bɛna an yɛrɛ fɔ a ye bon i b'a ye jinɛ ni mɔgɔ tɛ kelen ye han jinɛ filɛ ni ko gan a bɛ se k'a yɛrɛ fɔ ten bon mɔgɔ bɛ mɛn k'a sɔrɔ a m'a yɛrɛ fɔ han jinɛ bɛ kuma k'a yɛrɛ fɔ k'a yɛrɛ wɔsɔ Ayiwa. o bɛɛ ye bagabaga ye n tɛ o ye nin fɔ sanfɛ ko kara b'an dɔn olu ye ta tugu olu la k'olu fa O kɛra. o laban kɛra bugurijɛw ye ninnu fana ko sisan ko kara b'an dɔn a bɛ n'o laban kɛ min ye i bɛ n'o ye Siga t'o la. ko kara b'an dɔn kɔni naam Depuis le temps du messager Suleiman, nous sommes ici. u mɛnna ka nin kuma in fɔ sa dɛ ko kabi masa sulemana tile la dawuda den kab'o ka waati la anw bi yan anw bɛ nin kɔnɔ in kɔnɔ yan naam On n'a jamais respecté les lois d'aucun messager et les prophètes. a ye kira si ma deli ka tɛmɛ nabiɲuman si ma tɛmɛ k'o de la k'a fɔ n ko k'anw sɔnna abada n'i y'a fɔ anw ta k'i ta ye anw m'an ta in kɛ an sago la Ayiwa. u ye sariya o sariya fɔ an b'a si kɛ seli fɔraw su fɔraw jɛgɛ fɔraw hiji fɔraw anw banna nin bɛɛ ma yan kuma wɛrɛ tɛ fɔ a la anw y'an ba nin bɛɛ la kira bɛɛ y'i tanw na ka dɛsɛ yan ka taa O kana ka gɛlɛn. masa sulemana kab'o ka waati anw bi yan a fɔra ko ye fɛn bɛɛ mara o m'o mara dɛ Ayiwa. a ma foyi fɔ k'anw sɔnna ne ye nin fɔ imam ali ye san ba caman ko de ye nin ye tan o tuma olu baara kira bɛɛ ta la nabiɲuman bɛɛ ta la cɛ min de